kalata yɔrɔw dayɛlɛna jamana fan bɛɛ nka jamanatigi Biden ani jamanatigi kɔrɔ Trump tɔgɔma ye kalata gafew la. Fɛn min ye kalata jaabiw ye bɛna sɔn ka bonya kosɛbɛ. A nafama yɔrɔ ye min ye o de ye k'a dɔn kalatala minnu bɔra ka kalata n'u sɔnna demokratiw ka jamanatigi Joe Biden ka san 2 fangamara ye walima n'u bɛna sɔn ka républicainw ka parti o min ye jamanatigi kɔrɔ ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye kɔkɔrɔ don tuguni hali ka tɛmɛ yeta kɔrɔw kan. Demokratiw ka tɔn maaw jɔrɔlenba kɔni don cogo min na u kana se ka Ameriki wasablon kɔnɔna jɛ ani ka fara sariya soba kan n'an ko a ma ko Sena ka kɔrɔ ni sɔn tun kelen don a ma ka fɔ k'a labilalen tun don. Wasaden minnu bɛna bɔ wasablon kɔnɔ i n'a fɔ Wisconsin mara, Michigan ani Nevada olu fana ɲɛsinen don gɛlɛyaba de ma ni républicainw ka cɛbɔw ye. N'a seginna ka na Ameriki masayaso kɔnɔ Maison Blanche ntɛnɛndon wula fɛ Ameriki jamanatigi Joe Biden ka kalata yɛrɛ kofɔ labanw senfɛ tun y'a lase k'a fɔ k'a hakili b'a kan ko demokratiw ka cɛbɔw de bɛna se ka Sena kɔnɔna minɛ nka ko fɛn min ye wasablon yɛrɛ kɔnɔna ye ko gɛlɛyaba de bɛna sɔn ka ye o kɔnɔ. U ka kulu min bɛ wele ko GOP olu tun y'u ka jigilasigi yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'u ka jateminɛliw bɔcogo ye n'u tun kelen don k'u kala kan k'a fɔ ko cikan minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali kow kan taji sɔngɔ ko karogɛlɛya wale minnu bɛ ka kɛ Ameriki jamana kɔnɔna la yan ko bɛna sɔn ka kɛ mankanba ye kalatalaw kɛrɛfɛ. Waati la dɔ faralen don fɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka waati min na ani ka fara ningɛlɛya walew kan nka jateminɛli labanw na u kɔni sɔnna ma ka fɔ ko nisɔngoya kumakan jugu minnu ni olu hakilinaw taara u ka sanfɛ kiiritigɛso Cour suprême fɛ min bɛna sɔn ka sariyasenw bin musow fan fɛ walasa u ka kɔnɔtiɲɛ kana se ka bila jamana ka sariya minɛw kɔnɔ tun lajɔra wa k'u ka nin cɛmancɛ kalata bɛna sɔn ka kɛ laadasira kɔrɔw ye ka dɔ fara jamanatigi ka taabolo kan k'a bɛna kɛ kanabilalikan labanw de ye min bɛna jamana fanga ka sentanya yira. Nin kɛra Tom Emmer ale ka laseli ye ni républicainw ka wasaden don Minnesota ale min bɛ nin jɛkulu kofalen COP o ɲɛmɔgɔya kunna. A ko kalata jaabiw bɛna sɔn ka falen Ameriki jamanatigi Joe Biden ka san 2 tɛmɛlen fangamara kan ko républicainw olu kɛli ka wasablon kɔnɔna minɛ bɛna sɔn ka dɔ bɔ Biden ka jɔyɔrɔw la min bɛna sɔn ka laban ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ye a ka denbaya a n'a ka fanga yɛrɛ kan. A ye baara minnu kɛ politiki kɔnɔna la walasa k'o jɔyɔrɔw yira n'o dɔ bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka ɲɛda kura kan n'an ko a ma nanzarakan na ko infrastructure de grandes envergures ka fara a ka nafoloba bɔli la baaraw kan n'o dɔ bɛ tali kɛ dugu kɔnɔna yiriwali ani kɛnɛyako kan. COP ko fɛnɛ k'a ko bɛna sɔn ka gɛlɛya jamana ka jurukow kun kan o min bɛna sɔn ka laban ka kɛ dan sigili ye dɛmɛsiraw kan min bɛ ka ta ka Ukraine jamana sɛgɛrɛ nin waati in na kabiri u ni Rusi jamana ka kɛlɛ daminɛna. A y'a lase o senfɛ k'a fɔ ko ni républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔndenw sɔnna ka ni kalata in jati kalata gɛlɛn in ka sebagaya sɔrɔ demokratiw ka cɛbɔw ka kɔngrɛ kɔnɔna la marabolow la i n'a fɔ New Hampshire walima Washington jamana k'a koɲɛ bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka jamanatigi Biden bila a ka sugandili kɛ wasadenw cɛma ka kɔn san 2024 ye. Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale min ko don fɛnɛ bɛna sɔn ka kabu ka taabolow labonya n'a ka kanabilali ye k'i kanbɔ Ameriki jamanatigi sigi kalata natɔ la walasa a ka kɛ jamanatigi ye ko kura ka don masayaso Maison Blanche kɔnɔ. Laseliba min kɛra Floride mara la kunɲɔgɔn tɛmɛlen wasablon kɔnɔ jɔyɔrɔ 34 minnu bɛɛ lajɛlen bɛ fanga la ka fara marabolo dɔw gulonni kan i n'a fɔ Pennsylvanie, Georgie, Wisconsin ani Arizona ko ni kalata in bɛna sɔn k'a yira bɛrɛbɛrɛli tɔn jumanw de bɛna wasablon kɔnɔna minɛ. An bɛ waati min ko sisan n'a tilalen don a cɛmancɛ la jamanatigi dankan Kamala Harris ale min sugandilen don walasa ka se ka jalatigɛli kɛ. Demokratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔndenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma bɛna sɔn ka don kow la Ohio ani Caroline du Nord o marayɔrɔw kɔnɔ. O waati kelen fɛnɛ na républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔndenw fɛnɛ hakili b'a kan k'a fɔ ko bɛna se ka sebagaya minɛ demokratiw la Nevada mara la hali ka fara New Hampshire kan. Marabolo 36 olu de bɛna u ka marabolo ɲɛmɔgɔw sugandi n'o ye gouverneurs ye. Demokratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw bɛ ɲinini na walasa u ka se ka Michigan mara, Wisconsin ani Pennsylvania kɔni sɔrɔ. Nin kɛlɛdagaba 3 min bɛ jamanatigi so kɔnɔ kelen do ka jalaki bin ko républicainw bɛna sɔn ka wasablon sɔrɔ wa k'u ka cɛbɔw bɛna sɔn ka sebagaya fɛnɛ sɔrɔ marabolo jɔyɔrɔw la n'o ye gouverneurs ye COP kɔnɔ. Olu minnu y'u yɛrɛ lafasa ka bɔ kalata galontigɛkanw kɔrɔ jamanatigi Trump ka waati la san 2020.